jakan so filɛbagaw foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ kɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ ala ka jɔ sabati ka wuruki ka banban ka taama an y'a fɔ aw ye jɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye arabu b'a fɔ u ka kan na ko salamun o de ye jɔ ye an ka bamanankan na sabula n'i y'a mɛn k'a fɔ ni arabu fɛ yen nɔ ni olu ko mɔgɔ min ma ko salamun alaikum o kɔrɔ ye ko olu tɛna kɛlɛ las'i ma wa olu tɛ sɔn tɔɔrɔ k'i sɔrɔ an fɛnɛ fɛ yan nɔ o de tun bɛ yan an b'a fɔ ko ni dɔ ye ko dɔ k'i la sisan i b'a fɔ ko cɛ e kunna jara koyi ni sinankunya jɔ kun tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ jo tɛ dɛ an b'a fɔ ko jo o tɛ parce que jo si tɛ yen ko an bɛ k'o bato an fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ka forobafili de k'o ye ko ni sinankunya jɔ kun tɛ e ni ne cɛ ko ne kunna ko de kan bi i ma sigi ni min ye donc jɔ o de ye salamu ye a bɛ fɔ min ma ko la paix an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ma o la ko aw ni jɔ o kɔrɔ ye an filɛbagaw tɔɔrɔ tɛ an bolo k'a lase aw ma wa tɔɔrɔ tɛna aw sɔrɔ anw ɲɛna ni ala sɔnna ma o de ye jɔ ye n ko ka lase don min bɛ kɛ sirifula jakanso la nin tuma ninnu fɛ dɔgɔkunna ka don sabu dɔgɔkun de ye min bɛ kɛ tile 7 an fɛ yan nɔ ka sɔrɔ yɔrɔ dɔw la a tɛ tile 7 bɔ nka dɔw ta ye tile 5 ye dɔw ta ye tile 4 ye nka anw ka dɔgɔkun kɔni bi a kɛra tile 7 ye diinɛ ka bolo kana la i n'a fɔ an b'a fɔ min ma ko kɔbadon o ye ntɛnɛn ye k'a fɔ kɔdon o ye tarata ye k'a fɔ kunundon o ye araba ye k'a fɔ bidon o ye alamisa ye k'a fɔ sinidon o ye juma ye k'a fɔ ko kɛndɛdon o ye sibiri ye k'a fɔ ko karidon o ye dimanche ye komi tɔ 5 ninnu tɔ 6 ninnu bɛɛ lajɛlen ye arabukan ye i n'a fɔ tɛnɛn ni tarata ni araba ni alamisa ni juma ni sibiri olu bɛɛ lajɛlen ye arabukan ye kari dɔrɔn de ye an ka kan ye o de y'a to a ye tɔgɔ kura mɛn a la an ye a fɔ aw ye dɔgɔkun tɛmɛnen k'a fɔ an ka nko karamɔgɔ ni o ye mamadu sisogo ye nka aw bɛɛ b'a dɔn monsieur Lenko radio Clédou la o don dɔgɔkun tɛmɛnen an ye jɛmukan kɛ ka bila yɔrɔ min na bi an y'a kanu k'a fɔ a ka ye kɛnɛ kan bi walasa a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ sabula ale bɛ bolo min kan ni o ye lɔngo ye chansi a kuma ka bon kosɛbɛ min kuntagala ka jan o la a kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali bɛ sɔrɔ min na n'o tɛ san kelen tɛ a ban nka ni an y'a ɲɛfɔ ka se yɔrɔ dɔ la mɔgɔw bɛ se ka faamuyali k'a la monsieur Lenko i ni jɔ. ala ka jɔ sabati ala ka wurugi ala ka banba an bɛ taga ɲini ala fɛ ka bɔ gɛrɛ kurulabonta ma an ko kɛ fɔlɔ an ko se bɔ an senna bawo ale ye kurulabonta ye ala ye kisi nɛma jidi an kuntigi ha sulemana sɔrɔ min ala ka hinɛ a la ale de kɛra fitinɛ yelen an ɲɛ dɛ n'an tun bɛ dibi la ale n'an bɔ dibi la barika b'a ye dɛ banba b'a ye dɛ ala ka dayɔrɔ suma ala k'a bila ye koyi a ye min kɛ an m'a ɲɔgɔn ye fo ka i bɛ diɲɛ kulu kala ka i m'a ɲɔgɔn ye farafin ka bɔ ka farafinkan sɛbɛ dɔw yɛrɛ ko ko sɛbɛnni ma bɔ ala fɛ yen dɔw yɛrɛ ko a ye jabada de kɛ a ye université de kɛ a ko k'olu ma walima dɔw b'a fɔ an ɲɛna dɔw b'a fɔ ko mais ko tiɲɛ yɛrɛ la k'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ k'aw ka karamɔgɔ kun kalannen don ka kalannen bɔ kun don sa a ko ni sɛbɛnni bɛ kalan université la k'o fɔ a bɛ taa kalan ye o kɔrɔ ye de minnu ye sɛbɛnni bɔ ma université kɛ koyi ma kalan yɛrɛ kɛ yɛrɛ de y'u sigi k'u miiri dɔrɔn ka bɔ min ko dugu bɛ munumunu ni ma kalan kɛ o ayi jateminɛ de don kosɛbɛ kosɛbɛ mɛ mun y'a faga a ko bibulu ale ma o fɔ k'aw ko dugukolo de bɛ munumunu ale ma nkalon tigɛ dɛ ko e dun cɛ ninnu a bɛ ka munumunu koyi u taara n'a ye fagali gende kan a ko bɛna ta dɛ cɛncɛn yɛrɛ dugukolo in bɛ ka munumunu koyi mɛ y'a faga u nana ye kɔfɛ k'a fɔ jaa tiɲɛ fɔ galile kɔni donc ala ka hinɛ a la donc o don n'a minnu filɛ anw fɛ n'i ma taa kalan kɛ nin yɔrɔba in na u b'a fɔ k'e tɛ se ka fɛn la yɔrɔ kɔni o tɛ se ka ɲɛ dɛ kalan tɛ k'a fɔ n bɛ tubabukan bɛ yen n bɛ nin fɔ o tɛ kalan ye o i bɛ se ka nin de dilan an b'o de wele ko intellectuel nin de ye nin ye nin ye intellectuel nin de ye nin dilan ne filɛ sisan n bɛ ka yeli kɛ ni wari nin donc
ne nin tɛ ne ɲɛna a bɛ gɛlɛya n bolo sɛbɛli bɛ tunu la a bɛ tunu a bɛ nɔɔni nɔɔni y'i mini k'a fɔ ko jaja nin bɛ se ka kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye siyansi de kɔ o donc an b'o siyansi kelen de la donc bolofara min bɛ n bolo bi o ye duurunan ye u k'a ma ko zoologie an ko n'i ma kalan o n'i ma kalan min filɛ nin ye fɛn fila b'a la ɲɛ nima bɛ yen ani kɔ nima olu walawala an ye ɲɛ nima tubabu k'a ma ko protozoaire an delila ka nin kɛ an delila ka nin kɛ parce que olu bɛ yen fo sugu 6 juru yɛrɛmaw bɛ yen tubabu k'a ma ko flagelle jurumuntanw bɛ yen o kɔrɔ ye forme tɛ minnu na olu kɔni bɛ yen ten i kɔni ɲɛ b'a la i tɛ se k'a fɔ ko a juru bɛ yen nin a forme ye nin olu fana b'a la wuya ɲɔsiw bɛ yen nɔ o ye radio lɛriw ye ani ka fara kisɛ nimaw kan n'u k'a ma ko sporozoaire bon o yɛrɛ de bɛ denbali bila mɔgɔ la o banakisɛ nin de bɛ denbali bila mɔgɔ la awɔ denbali donc maintenant ani ɲasilamaw olu bɛ wele ko tubabukan na ko cilier olu bɛ sunɔgɔbanaw olu ye ka di jinɔgɔw de la bon a bɛ fɔ nin de ma ko ɲɛnimaw olu ka misɛn u tɛ ɲɛ na ayi f'i ka juwɛlan de ta k'a lajɛ bon olu dun ka jidili u b'u dɔ tigɛ de ka taa dɔw yɛrɛ b'u yugu dɔrɔn u bɛ bɔ ɲɔgɔn na fila sabu u ka buguni sirilen tɛ ayi i n'a fɔ dɔ ka kɔnɔ ta dɔ ka jigin dɔ ka kilida dɔ ka kilida dɔ ka gosi ayi o tɛ ayi ni y'u yugu dɔrɔn a banna walima n'u tigɛra fila ye a banna o kɔrɔ ye ko y'u kɛlen fila ye awɔ ni filaw tigɛra fila a bɛ kɛ naani a bɛ kɛ naani naani o tigɛra fila a bɛ kɛ seegin a bɛ taa ten ni seegin o tigɛra fila a bɛ taa ten kɛmɛ i bɛ a bɛ taa a bɛ ba ma donc o kɔrɔ ye tile kelen kɔnɔna na ale bɛ se ka bugun ko a bɛ se ka se 1000 ma a ka ca ala ko mais o tɛ sijan sɔrɔ ayi ala ko o de tɛ ka fisa bon maintenant i ye olu fana min na de ɲuman b'u la koyi ɲuman b'u la olu b'an kɔnɔ de olu b'an kɔnɔ de olu de b'an dɛmɛ k'an ka sumanw yɛlɛma an bolo microbe min b'an kɔnɔ awɔ olu ka ɲi da yɛrɛ kɔnɔna na nin 3000 bɛ yen olu bɛ da la kana de mais n'a tɛmɛn'o de kan da kasa bɛ bɔ n'a tɛmɛna 3000 kan donc kasa bɛ bɔ da kasa bɛ bɔ te olu b'an fari la olu ka ɲi bon minnu bɛ bɔ kɛnɛma de sa ka na olu de ye tiɲɛnikɛlaw ye a bɛ ten de hali jamana kɔnɔ fasoden ɲuman kɔni ye du kɔnɔ an k'a kɛ du kɔnɔ hali ni bana ye mɔgɔ bɛ bɔ du kɔkan ka na i ka du kɔnɔ n'a tiɲɛnilama n'a tɛ ka na sonyali la a bɛ kɛ nin denmuso de nɔfɛ walima tiɲɛnikɛla a kɔni tiɲɛni don sa tiɲɛni sugu ka ca o i m'a ye donc minnu b'an fari la i m'a ye hali ni denbali ye mɔgɔ bin n'o ye pali ye kɛnɛmata ninnu de bɛ na i b'a sɔrɔ olu de fɛ olu de bɛ na donc fari kɛlɛla minnu bɛ yen n'u b'a wele ko anticorps bon olu de bɛ yaala fari fan 14 yɔrɔ bɛɛ la k'a la i n'a fɔ tɔnburuma mɔgɔw ni kɛlɛmɔgɔw minnu bɛ yan n'o ye gendarme ye ani kɔnɔgɛnbagaw n'o ye gardiw ye o bɛ yaala su kɔnɔ ka kojugukɛlaw ɲini ale fana bɛ yaala de n'a ye fɛn min ye fari la o kɔrɔ ye fɛn dɔ bɛ fari la a bɛ fɔ o ma ko anticorps awɔ ale de bɛ yaala ka awɔ ale bɛ gɔyɔkɔrɔjɛw de la gɔyɔkɔrɔjɛ blanc ale ka baara de y'o ye ka baara n'a y'o yɔrɔ a bɛ bagaji siri a kan n'a ma bagaji siri min kan a b'o ta k'o lakunu a yɛrɛ la bon n'ale de dɛsɛra sa parce que banakisɛ cayara a ma bon o de bɛ na ni farigan y'a tigi la o de la u delila ka kuma fɔ i b'a ye lɔngo ninnu kɔnɔna na k'a fɔ ko sayi bana min bɛ wele ko sayi ko ale banakisɛ in fɛnɛ misalila ninnu bɛ i n'a fɔ misali de donc anticorps nin mana fɔ k'a b'a to ale la dɔrɔn a b'a sɔgɔ de a b'a sɔgɔ de donc walasa bana ka nɔgɔya bana tɔ de bɛ juguya a bɛ juguya de bon fo n'an farala a tigi ka sa ka furaw d'a tigi ma minnu bɛ se ka olu la nimaya kura ye tuguni kala kɛ sa tile kelen tile fila tile sabanan i bɛ ka fura ta i b'a ye ni kura yɛrɛ bɛ dilan bana fiɲɛ bɛ bɔ dɔɔnin dɔɔnin a bɛ fiɲɛ bɛ bɔ dɔɔnin parce que n'ale b'i la dɔrɔn hali dumuni nin ta a b'a bɛɛ goya i da kɔnɔ bon a b'o de fana kɛ mɔgɔ la i tɛ se ka dumuni kɛ n'i y'a bila dɔrɔn i b'a bɔ bon ni nugu dun ye kɔnɔ furu mina lamagali kɛ dɔrɔn kunna bɛ ji k'a la donc i b'a ye mɔgɔw bɛ to
o fɔnɔ min kɛ n'o ka kunna n'o ye nɛrɛmuma nin bon dɔw ko n'i ye sɛfan dun ko bɛ a bila k'a sɔrɔ sɛfan yɛrɛ jɔda t'a la yɛrɛ ni e bɛ min bɔ nin ye dɛ fɔnɔ min bɔ o ye nɛrɛmuma ye k'a sɔrɔ fɛn kelen min b'a bila bɔgɔ la o ye soso de ye bon o soso de sunɛ tun b'an bolo n'o ye prozozoɛri nin ale b'o bara de di mɔgɔ ma bon o soso dun sugu ka ca dɛ dɔw bɛ yen nɔ bana kura dɔ bɔlen sisan ko dɛng soso b'a dɛng mari o bɛ yen sisan kɔsa-kɔsani na ale b'a bila mɔgɔ la samasenba min filɛ nin soso dɔ bɛ yen o fana b'a bila mɔgɔ la soso ka baara ka ca a ka ca dɛ olu u bɛna jinin sigilen yɔrɔ la a banna u bɛ kili da kili kelen tɛ koyi kili kewulu kelen a bɛ taa o la b'a da ale b'a da dɔrɔn ale b'a kɔ don tile fila tile saba dɔrɔn olu bɛ wuli a tɛ ban o donc fo ka jinɔgɔ ni fɛn bɛ yɔrɔ la k'a bɛɛ kɛlɛ k'a traité pinɛ kolo bɛ yɔrɔ min na pata kolo de boîte kolo bɛ sigi yɔrɔ min na olu bɛɛ de kan ka lajɛ k'u bɛɛ cɛ ka bɔ yen n'o tɛ soso bɛ kili da nin bɛɛ kɔnɔ o de kama an ka denbalen a tɛ ka ban dogodogo ɲɛ o de kama an ka denbalen tɛ ka ban o de bɛ denbalen bila mɔgɔ la donc olu ye bɛ wele ko ɲɛnima parce que olu tɛ ɲɛ na olu ka ca bon filanan o ye kɔnima ye o kɔnima in u b'a wele ko métazoaire an y'a fɔ sisan ko fɛn minnu tɛ ɲɛ la a kana komi an ye sosoko kuma fɔ u bɛ fɛn minnu bila mɔgɔ la banakisɛ ninnu o de ko don olu ye fɛn ɲɛnama dɔw de ye nka olu tɛ ye ɲɛ la an t'olu ye ɲɛ na u bɛ se ka ko jugu fɛ o tɛ se ka ye ɲɛ na filanan sa olu wele ko métazoaire n'o ye kɔnima ye o ye kɔnima mais mun a fɔra ko ɲɛnima k'a fɔ ko kɔnima kɔ dɔ in tɛ ɲɛ ye wa o ye ni dani min kɛra minnu nana ɲɛfɛ fɔlɔ minnu danna fɔlɔ i n'a fɔ dugutigilakaw de kɔnna ɲɛmɔgɔw ani olu fɔlɔ de nana parce que olu ye foyer kelen kelen de b'u la o ye unicellulaire o ye cellule u b'a wele ko cellule o ye foyer de ye donc olu de fɔlɔ de dara fɔlɔ mɔgɔ ka hakɛ to dugukolo bɛrɛ bɛnnen a bɛrɛ bɛnnen parce que a tun ka kalan san 40 ji bɛ ka d'a kan a tɛ kɔ tigɛ sanji sabula nin yɔrɔ in na a bɛ fɔ chance b'a fɔ ko dugukolo ni tile o de farala ɲɔgɔn na o de kalaya in tora nɔfɛ fɔ sanji ye san 40 de kɛ kana kan kunara in sumana mais hali bi dugu jukɔrɔla dɔw bɛ yen n'o tora ka poyi dɔrɔn o de bɛ na ni volcan ye parce que kalaya tɔ bɛ hali a bɛ n'a fɔ i ka charbon kunara sumana mais n'i y'a ci dɔrɔn i b'a sɔrɔ kɔnɔna in ka kalan d'accord i b'o min na donc yɔrɔ sumalen sa olu fɔlɔ de nana ka na filɛli kɛ n'olu ye fɔlɔ o kɔfɛ fɛnw tɔw ka na donc olu la kɔnɛgɛrɛ b'u la kɔnɛgɛrɛ tanw o kɔrɔ ye de kɔkɔrɔ tɛ minnu na mais saba kɔ n'i ye mɔgɔ kɔ lajɛ walima bagan kɔ lajɛ i bɛ kɔrɔsi dɔw de ye kɔkɔrɔ de bɛ wele an fɛ sa ko kɔ nɛgɛden kɔ nɛgɛden donc a nɛgɛdilama don a bɛ komi jɔlɔkɔ bɛ cogo min na o tugutugulen bɛ ɲɔgɔn na o de bɛ kɛ ka adamaden lajɔ o bɛ kɔnima ninnu dɔw la a tɛ dɔw la dɔw ye kɔnɛgɛrɛ tan ye bon kɔnɛgɛrɛ tan ninnu na olu ye o fofo de ka ca fofo ye sifɔ ye mais o caman n'i y'u minɛ k'u bisi dɔrɔn bon olu ka ca kɔgɔji de la tubabu k'a ma ko spongile ou spongière yɛrɛ tɔgɔ b'ale la i m'a ye o tɔgɔ b'ale la dɔ fana bɛ yen ko nogo woma bon nogo b'o la mais wo de b'ale la i m'a ye u b'a wele ko kolantere tubabukan na ko kolantere o fana y'a o suguya dɔ ye n'i y'o ye dɔrɔn wo de b'olu nugu la i y'a faamuya dɔ fana bɛ yen ko ji sare tubabu k'a ma ko hydre dɔ fana bɛ yen ji midi u k'o ma ko midise bon o sen ye lili de i bɛ lili ye cogo min na yiri lili bɛ cogo min na n'i bɛ ka kɔgɔji filɛ documentaire la i bɛ fɛn ɲagara dɔw u yɛrɛ senw n'u senw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o yɛrɛ ka bon n'u ye ayi sen in yɛrɛ ka jan dɔw ta bɛ taa fo guala 3 mètre awɔ guala 3 a sen mais baga b'a la koyi i b'o sen minnu na dɛ o jurusɛlama ninnu dɛ n'a a jirilama don dɛ
baga b'a la a magarila dɔrɔn a bɛ yen ngolo wuli baga b'a la a b'i n'a fɔ de fɛn minnu yɛrɛ bɛ k'an ka so kɔnɔ ni an b'a fɔ o ma ko dalen-dalenbaw u sen ninnu man ɲi awɔ kana to ka kɛ dumuni na cogo si la awɔ bon nin mɔgɔ min donc minnu fana bɛ ka kofɔ tan n'olu ye kɔgɔjirataw ye n'u fana sen ka jan u senw fana bagalama don baga de b'a la a jurulama de b'u nɔfɛ u b'a fofo nɔfɛ i bɛ da nin na parce que n'u sen tora fɛn dɔ la i b'a ye o bɛ sa parce que i ye para ye cogo min na parasite parasite i b'a ye jurankama nin aw de ko para fɛn mana tɛ sanfɛ wa bon ale fana kunkolo yanfan in bɛ ten de ka kɛ i n'a fɔ para bɛ cogo min na ka juru k'a la ka jigin o y'ale sen ye donc a b'a ɲuɲu ten ka taa o juru in bɛ fofo a nɔfɛ bon jɛgɛninw ni fɛn fɛn mana juru in mana s'o ma dɔrɔn o y'o ka ko bannen awɔ ale b'olu dun ten donc i tɛ da la o kɔrɔ a b'o dun ala tɛ bon n'o bɔra yen sanji midi bon u b'o de ko sinusofor o fana b'a la bon ni yiri bɛ yen nɔ o de ka ca i ye b'o la nɛgɛ don mais a bɛ komi yiri bɛ cogoya min na fɛn nima don mais a yiri awɔ a ka ca kɔgɔji la kosɛbɛ a ka ca bilenmanba de b'a la lamaga awɔ mais mɔgɔw b'o de tigɛ k'a kɛ yirimɔgɔninw ni fɛnw ni tubabukan na u b'a wele ko korayi bon olu ani ji lolo bon i yɛrɛ b'a ye a lolo bɛ ji la yen de fɛn ɲɛnama de don bon olu n filɛ ka fɛn fɔ nin ninnu bɛɛ de bɛ ji la bon ka fara ntumu kan an bɛ ntumu minnu ye nin olu fana b'a la parce que ani ɲagara tɔ ninnu bɛɛ ntɔ ninnu ni sosow ni parce que i bɛ ntɔ bila ka bin fo sanfɛ fɔ duguma a tɛ fɛn k'a la o fɛn de b'a la ko tɛ kari o ne kuma tɛ soso ma o kuma tɛ taluntalunba ninnu ma olu bɛɛ ye kɔnɛgɛrɛn ta ye kɔnɛgɛrɛn tɛ ninnu si la olu kɔni bɛ yen ten wa joli t'u la koyi mais joli min bɛ yen nɔ n'i y'o ye i b'a fɔ nin ye joli de ye ala ye danni kɛ nin cogoya in na tan de bɛɛ n'i ka ko cogoya yɛrɛ n y'a f'i ɲɛna natɔ sisan ko n ye basa sugu dɔ ye nɔ a fari bɛ ŋɔni i bɛ ŋɔni min bɛ ŋɔni kumaba yɛrɛ de koyi documentaire la i b'a ye ŋɔni in ka jan yɛrɛ de bagaba de b'a la i y'a faamuya bon ale balo tɛ dɔwɛrɛ ye dugumɛnɛ kɔ a bɛ se ka dugumɛnɛ 700 dun yɔrɔnin kelen o y'ale ka tile fana ye dankun bɛ dugumɛnɛ la ala dankun b'a la bɛɛ ni danfɛn tɛ bɛɛ ni balofɛn tɛ n'ale m'o sɔrɔ dɔrɔn a bɛ tile kɔngɔ la a bɛ tile kɔngɔ la a bɛ dugumɛnɛ de dun donc a bɛ ji min cogo di fɔra a mana sen na ji la dɔrɔn o nɛma bɛ yɛlɛ a fari bɛ a banna a ka ji minɛ ka ban a t'a dabiri ji la quoi bɛɛ ni sɔnfɛn don dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ kɔnɛgɛrɛn b'o la n'o ye kɔkolo ye ale bɛ ye fo Australie de u b'a wele ko koala bon koala in kɔrɔ olu ka kan na ko fɛn min tɛ ji min a tɛ ji de min pewu i y'a faamuya a bɛ yiri min don eucalyptus yiri dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko ayi mantilatɔ yirinin ale ka balo de y'o ye a bulu nin a bɛ ji sɔrɔ o de fɛ a bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ o de la ala ye bɛɛ sɔn i tacogo la donc ninnu de ye kɔnɛgɛrɛn taw ye kɔkolo tɛ minnu na tɔw fanba bɛɛ sa kɔkolo b'olu la o ye adamaden b'o la bagan tɔw bɛɛ b'o la sa yɛrɛmaw ni mamifɛrɛw b'o la kɔnɔw b'o la waraw b'o la bɛɛ b'o la donc a bɛ fɔ de ma ko nima karan donc o de tun bɛ yen bi n'o ye zoologie ye n t'a bɛɛ ye dɛ mais nin y'a dɔɔnin de ye k'a mɔ k'a di adamadenw ma o de y'ale sigi sago. Awa Mushilen ko y'a ye e ye ninnu fɛn minnu fɔ tan an b'a ye k'a fɔ ko n'i ko ko i ka ninnu ɲɛdɔn walikan na i b'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la kosɛbɛ. Gɛlɛyaba de b'a la. Mun de b'o kɛ. A ye ka kan tɛ o parce que ne ko sisan ko spongile spongile ye mun ye bon e bɛ taa ɲini yɔrɔ jan ka sɔrɔ a b'i sigi. Ka sɔrɔ a b'i kɔrɔ parce que n'i y'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ dɔrɔn ne ma tubabu kalan kɛ mais parce que mais n y'a dɔn chiffon kɔni aw bɛ fɔ cogoya min na n'o ye fofo ye n y'a o kɔrɔ sɔrɔ a la. I m'a ye wa donc ye n ko kalan nafa ye nin ya e bɛna a dɔn a tɔgɔ ye fofo nin ye tubabukan na a bɛ wele ko spongile
ema fɛn fila sɔrɔ ya fila sɔrɔ ye kala ye ku kala wa ka sɔrɔ e dun b'a kalan tɔ kana kun bɛ taa bila minɛn kɔnɔ a tɛ minɛn min kɔnɔ i yɛrɛ bɛ taa ɲɛɲini k'a ɲini ka sɔrɔ a b'i kɛrɛfɛ e bɛ taa mɛ i t'a ye fiyewu e kɔni hakili bɛ taa dɔrɔn hakili bɛ taa mɛ i tɛna a ye i y'a faamuya bɔn dɔ de nana ne sɔrɔ ne bɛ ka ninnu kuntɔgɔw sɛbɛn n ka tele b'a la ordinateur a bɛ kalan ta dɔ la yan kɛnɛ kalan fa don o kalan fa yɛrɛ don koyi professeur de bio ye a don a taara ne fɛ yen bɔn a ma taa ne yɛrɛ kama a taara n ka sotigi muso de fɛ yen komi a n'o tun bɛ baara kɛ yɔrɔ kelen k'a bɛ taa foli bila la a taara sɔrɔ ne ka teleba dayɛlɛlen don ne ye fofo ninnu ja ta bɔlɔlɔ kan ale yɛrɛ ka matière yɛrɛ e bɛ ka olu tɔgɔ ninnu ne y'o ta bɔlɔlɔ kan k'o jigin kun n bɛ ka tɔgɔ jɔsi k'a tɔgɔ sɛbɛn ale nana ka na sigi ko mɛ ale bɛ ka nin de kalan sisan ekɔli la ne ko n ko nin bɛ fɔ cogo di ko karamɔgɔ k'ale t'o tɔgɔ dɔn ne ka so k'a tɔgɔ fɔ ale bɛ k'a kɛ denmisɛnninw kun ne ko e de bɛ ka nin kɛ cogo di ko a ko o don mɛ a kɛra ne ka kalanden k'a minɛ a ma fara ne na bilen a dun bɛ ka nin kalan denmisɛnnin jalen bɛ ka nin kɛ a t'a dɔn a n'a sɔrɔ ne bɛ fofo ninnu yɛrɛ kan koyi n tilala a tɔgɔ sɛbɛn n'a jaabi a ko nin yɛrɛ tigi yɛrɛ de don ale bɛ ka nin yɛrɛ de kɛ sisan ko ja ko fɛn di n ko nin an tilala nin na a mɛnna kabini o don a nana tɔgɔ sɛbɛn ne fɛ sisan a y'a yɛrɛ ta a yɛrɛ bɛ ka ɲini k'a yɛrɛ ye kalan don n'i ma kalan kɛ i ta kan na nin ye e kɔni b'a di dɛ tɔw ma dɛ mɛ i b'a di ten a dara ne b'a ten ne fana y'a minɛ ten ne fana y'a di ten ten tɛ laban dɛ an dun sigilen bɛ ten de kunna an sigilen bɛ ten kunna dɛ sabu ni minnu taara an fɛ yen an komɔgɔw ninnu fɛ yen nɔ u dabali bɛ ban dabali bɛ ban o don makɔrɔkɔrɔ n'a kalanfa dɔ taara ne fɛ yen économie i y'a faamuya a taara sɔrɔ ne bɛ n ka minɛn n ko fɛn ninnu ci la ne ye 200 bɔ biye bɔ k'a yɛrɛ la n ko nin ye joli ye ko 200 ne ko 200 n t'a lajɛ kosɛbɛ est ce que 200 sɛbɛnnen bɛ nin kan wa n ko 200 ye joli ye ko 200 n ko est ce que 200 sɛbɛnnen bɛ nin kan ko mɛ k'a fɔ ko 1000 de o 1000 ye o ye 200 de ye wa n ko 1000 ye joli ko 1000 e bɛ se ka 1000 fɔ cogo di ko 200 n yɛrɛ t'a lajɛ n ko jeli b'u cɛ ko 800 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon e bɛ wari min dun nin na n ko ye 200 ye faransi de b'a tɔ 800 ne b'a kɛ to ko a y'a kɛ tan pa ale tun tɛ nin ɲɛdɔn yɛrɛ fiyewu aw de bɛ yen dɛ parce que n'i ko sisan ko 5000 1000 de bɛ d'e ma faransi b'a tɔ 4000 e de ko 1000 e bɛ se k'o fɔ cogo di n'u ye wuli u ka kɛ olu fɔ de ko miliyɔn ko 200 ko 200 k'a sɔrɔ miliyɔn ye 1010 de 1010 1000 1000 i bɛ se ka fɔ 1000 ayi o ye miliyɔn de ye o 1000 sigiyɔrɔ 1000 1000 o ye kɛmɛ kelen n'a ye min don a la 200 a to 800 nin bɛɛ o bɛ taa ayi ni filɛ nin don a ma dan sɔrɔ dɛ ne ko bɔn aw bɛ nin na yan nɔ ko aw ye économiste ye nin bɛ se ka kɛ di aw ko e ko cogo di sa économie kɔni tɛ se ka k'o kan bɛ se ka k'o kan cogo di e wari bɛna di k'e k'a fɔ ko nin i b'a fɔ da la nin de don mɛ sɛbɛnni na nin tɛ o bɛ ɲɛ cogo di n ko fili bɛ yɔrɔ dɔ la dɛ 50 francs k'a fɔ ko dɛrɛmɛ 10 wajibi la taa k'a sɔrɔ 10 bɛ taa min a bɛna 10 bɛ wuli k'a dogo wa e de ko 10 ye 10 ye e dun b'a fɔ ko 10 euros e t'a fɔ ko 50 euros o ma i b'a fɔ ko euro 10 de mun e t'a fɔ i yɛrɛ ta ban dɔrɔn ta 10 t'e ka kan na donc n ko an ka ko dɔw lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i ma kalan kɛ kan na a man ɲi dɛ ne y'o fɔ a ɲɛna a ko k'a bɛ na ale kalan na n ko n'i m'a kɛ e tilala ka ban a taara u y'a laban a taara retraite la bon a tɛ se ka foyi kɛ e yɛrɛ kalan ni kalanba in bɛ nin na ten bon a sigilen bɛ ten dɔrɔn bon tubabukalan de b'o lase mɔgɔ ma ani arabu kalan nin n'i ma kalan k'i ta la kungo ja i bɛ fili la dɛ i bɛ fili wa i bɛ dibi la o dibi e yɛrɛ ɲɛna ko i kalannen don an kɔni n'i nana sigi an kɔrɔ kɔni i bɛ kɛ kunfin ye voilà
ayiwa an ye ɲɛfɔli caman kɛ nin na nka hali bi ɲɛfɔli caman kun bɛ an bolo kɔnimari in kan nka tuma koronin kama hali bi welekan laban jumɛn b'i bolo ka fɔ hali bi mɔgɔ suguya 3 ye a fɔlɔ minnu sigilen bɛ bi k'a fɔ ko baara tɛ yen o ye kelen parce que caman bɛ k'a fɔ ko baara tɛ yen bi an b'a kɛ cogo jumɛn na o bɛ jeune diplômés la o bɛ jeune sans diplômés yɛrɛ fana na baara bɛ sɔrɔ baara bɛ se ka sɔrɔ nko kalan na wa kungoja baara bɛ sɔrɔ nko kalan na a ko ni ne ɲininka sa ni ko baara bɛ sɔrɔ tubabukan na wa ne ɲininka la ne b'a fɔ ko baara tɛ sɔrɔ tubabukan na mais ni y'o wele ɲininka wa i bɛ tubabukan kalan k'i bɛ baara sɔrɔ ka sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ denkɛ don e bɛ tubabukan kalan ka taa se fo ni kundamaba in na ka bɔ ka jabada ban ka na kɛ jabada de université k'o ban i y'a faamuya u bɛna i kɛ konbo ye docteur ye e yɛrɛ kɔni ɲɛna ko nin kɔni kalannen don dɛ a bɛna sigi ko baara tɛ yen ou bien ingénieur agronome ko baara tɛ yen bon ingénieur agronome wele an ka kan na ko sɛnɛ samɔgɔ ne ko sɛnɛ samɔgɔ sigilen bɛ kini yɛrɛ bɛ sɔrɔ bi tile in na cogoya min na ka dun ale jɔrɔlen b'o la ale jɔrɔlen b'o la ne ko n ko cɛ n ko bɛna misaliya kelen di ma n ko dɔ ka bɔ burusi kɔnɔ ka na yan k'a bɛna baara ɲini an fɛ yan e min filɛ nin ye e ka jɔnbo b'i bolo k'i tilala i tilanen don dɛ n ko yala aw mɔgɔ 2 la jɔn de ka kan ka taa baara la aw mɔgɔ 2 ko jɔn kan ka taa baara la ko ale k'e man ka taa baara la sabula e tun bɛ yan e tun bɛ yan tɛ o e ye dɔ kalan o e ye min kalan o i t'o waleya i k'a kɛ walifada ye i ka kɛ baara fa ye wa baara fa i ka kɛ baara fa ye ni e kɛra baara fa ye e de bɛ nin ta baara la nin filɛ nin ye i mana baara sugu sugu dɔ a b'a kɛ o mɛ e dira dɔ de kalan a fɔra k'e ye sɛnɛsamɔgɔ ye e bɛ sigi sa k'i kunkolo jagabɔ malo in bɛ caya cogo di bifɛɛrɛ kelen na n'o ye hectare 1 ye a bɛ caya cogo di donc n bɛ bɔ a ɲini mɔgɔ fɛ donc u kana nko kalan donc n'o kɛra sisan kɔlɔnlafili min bɛ adamaden na a bɛɛ bɛ bɔ an na a kɛra kuranɛ kunda o a kɛra dɔnnibaga suguya o suguya ye ayiwa ko jɔn bɛ jaba ma ayiwa ko bɛɛ fo n bɛ jakan sɛgɛfila mɔgɔw bɛɛ fo a senko la n'o ye kulubali ye n ka foli b'a ye ka e kungojan adama ko e yɛrɛ min tɛ sɛgɛn tɛ ɲina ala k'i bolo b'i ka baara la ala k'i kisi daji ma ala k'i kisi bolo di ma i k'a bila kɔrɔ ye i kana bila dɛsɛ ye dɛ kama don wɛrɛ ala ka jɛ sabali an filɛbagaw k'a fɔ ye ko nin de kun ye Mamadu Sisoko ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Monsieur le Ngo radio Clédou la a bɛ voix de cœur kɛ Monsieur le Ngo nin ye ale ye an ka kɛnɛ kan bi an b'a fɔ ko ni ala sɔnna ma c'est longo bolo tɔnɔ an na kɛ yan nɔ k'a tɔ ɲɛfɔ dɔɔni dɔɔni maakɔrɔba ko don ala sɔrɔli ma nɔgɔ nka n'ala sɔnna an bɛna a fɔ aw ye k'a fɔ an bɛna jija a ka se ka ye kɛnɛ ka don natɔ la aw ni jɔ ala ka jɔ sabati ka wuruki ka baman ka taama aw ni ce aw ka filɛli ko ɲuman na